fini tuguni kidal che o konte teme kilometri bi woro koni kantu kati ni kita che ko siraba ka kasaro koni kera ni ma kono to koni bonala unina bana ba ila ka foko ba maka tutara ni i conseil de cercle do koni kai bingani wado sen fe ila ka fo mi million mugay o kontunna ambalima o abisimlay anga bido kibaru keneka wala fala o betalige mi ila kana bali anga jamana kono ila ka fo ko mi mali fini tuguye ulu koni ka konvani e kidale era koni ma aywa ka koni mi ministre mo koni ka etakale ka bo anga jamana kono no o kun kono la ni mali fini tuguye ala nyini kata ministre mo koni kumbe kan kauna anga jamana kono ko ubetaye no kuluka udaga yore o kun kono la bara kun folo koni ni ekanagana ka chama be no ni mali finiti ko kon firai ni gere chama ko ni era ado konna o se fe mi e mali ko finitu we kon va wuli kon va mi ni a kon bi gata ikunya fi ekidal kan sabla kan sababe no finitu ko ma se no ekidal agelok alente fidi o kun konna la unya sine kon be ekidal le konna nga ila la fo ko mi e bamagatu wa janjugu doy u kon sina ko teme kunu no ku octobre kalo kile dure sabla ida la ga foko e yero do rebe no ni ani fils be e kilometre tan kon bonyo go kon bo ni o yero ni e kidal yere fana be kilometre bi woro kon bonyo bo o se fe mi ye e mugujugu nani kon ye an fe ntugu kon sina ka u pan o kon sabla ida la ga foko ga dam ne 7h la ni o so wala felai ko tabla 15h la ko e sentu kon ka e tagali kon na la u ye an biskal kon nani kon so o de ka fo dugujugu mugu be no ni e bambakatu yo oda unya sala ko janu da unya nga usira ko o janu bela jele kon teme aywa ni communiquer ale kon bora afintigira ko yorola ka jamana don kon na kuna funya wa mi yere e finituku ka nyamogo ye we ayida ka foko ni bara yere kon ko nte dore o de ka fo la kana bali mba anga jamana kono ko bela jele kon kele ko mi ye ulu kon kalike o de ka foko maliende bela jele la kana anu bulu fe ku bo bara ke fo wa se adana wa mi ye jamana kono don ye ko ugu aklisigi foi tu soro wa ulu bo gan bara nke fo wa se adan konna ami wakati mina bi anga fintu koni kundal file kon be ekidal ka son uwere kon mina do ekidal du uwere kon kono la aywa o temene ka be ali bi lagana baliya o kun kono la bana ba marala ay la ga fo ko ba magati wala do kon kerai no o se fe ni dugu do kon be no ni ale to ko CBT ko o conseil de cercle do kon tununa aywa kibara mun sere ma wula ina naga fo ko do ko kun temene ko ani ekebete koni mara ni ale rebe bana ba cercle fe ko utara ni ale koni conseil de cercle o ko kuna funu ya ila ka foko ani e babakati munbe ni ro ko fela ko o e nu kon ka pare aywa ali bi o dugole kono mi e meri mi ele kon be no ale era kon tara ka boye ko sawo ke esra yai wa ko mi e sibiri temeni ayla ka foko u kare fe dugudo kon be no ko e chema fatu tara babakati wole kon ke no ami wakati mina ko bi ko banaba ale na lamini o mo go bela jele kon sra ne do wa mi e faso la sigide mun we no lu kon bela jele mu ruga mina ta ka boye ka sra ke jatike wale mun kon sababu ali bi lagana wale ko ni okun kono la kibara sabana mambulo kada kuloka wole ga ida ka fo ko kay marala ala ka fo ko mi e shunyali wale do e o sababu kono la million muba ale kon tunna wa ma saba kon be no ulu kon jogi kibara musila mo ko nyala ule ala naka ko tarata do octobre kalo kile saba kon la ko eni e dugu do e ni dugu ni e kay la be kilometre muba anduru kon bonyo ko kon bo ko eni e japo kala do e ani mam be no ni ale ga bara be do e wari ko ni envoyer ma ko kuluto uka e bara kon ko kun kon la ko e cheba fatigi do kon nana kana e ulu kon barage aywa ko o barage li kon o kun kon la mi e million mugay ko utarano e wa ko uye ma saba kon be no uye ulu kon jogi an wala do nega fo ni wala kera mi e so makidi ni alera ni kay kon be kilometri mugwa anduru kon bonyo ko kon wa mamnu be no nu ulu kon jogina ko ubela jele kon tara kenya sola nga alibi ko sega sega lu kon be sina wala sa bolo be sega da ani majugu nun kan to yamena kibara kunchela kibara mambulo ga dokuluka o de ga fo sila maga kasana do kon kera kitani e katini nyonche no okunna ma kon to kon be no ulu kon fa kibara mun sela ma wuri ay na ga fo ko mi e arabado e octobre kalo klinan kon nala ko katini kitachela sila baga kasana do kon kera ko ni etama mobilier ale era kon kumbe kata agataga la ko ale na se camion baro kon okum kon la ni okera kasaraye ni kari yere kon bina arema ni ma kon to kon be no nu ulu kon sara o ron bela nga mi e mata ani woro kon bonyongo ko ulu kon bela jele kon jogina wa ko ni wala enkera so de bure ni ale yere be kati ani kitachela la o se fe mi e kati sapeur pompier ani kita sapeur pompier ulu kon gorila no ulu sera ni keneka wala sakata edemedo e banabagato yi o se fe ni yero ko fali na mamunu kumbe no chama e daga fo ko ni anga jamana nyamugo ma feneke kanyangini kon ke eni koina ko dote bo esira baka kasara konna
sabula dɔw yɛrɛ ka kuma la ale y'a yira k'a fɔ ko min ye taama mobilitigiw ye ko u bɛ maa sugu bɛɛ ta ko k'o kɛ sofɛri ye wa ko u ka sira tɛ adamaden yɛrɛ kɔni ni kun na ko sabula nin ye waleya min kun man ka tɛ ka kɛ ko ni siraba kasara in yɛrɛ kun bɛ se k'a kisi ni sofɛrikɛw kɔni kun bɛ k'a ka mobili boli a bolicogo la ko n'a yɛrɛ kɔni kun bɛ siraba sariyaw kɔni dɔn ko a yɛrɛ kɔni kun bɛ se ka nin siraba kasara in kɔni bali o de kun na olu kɔni bɛ ka welewele bila min ye an ka jamana autoritew ye u ka fɛɛrɛ kɛ ka ɲangini kɛ nin ko in na walasa sofɛri ɲɛnamaw bɛ se ka ta cogoya min na ani adamadenw ni bɛ se ka kisi siraba kasara la cogoya min na ayiwa an balimaw ni ne kɔni kun ye an ka bi don kibaru ka da kulu kan aw ni ce aw ka kulomajɔ la aw k'an bɛn an ka don kibaru wɛrɛ kɛnɛ kan